Never got time anywhere. How you tell I never got for like Munu to Minawa? Yeah, keep for like Pasika never got Kalamago, Amadu Jadra, you know. Oh, couldn't be fake at Musuku Baradilla. Amadu Musuko Villa. Kirepina, but having you got I live in Musuku Barado, Yamit into Mafekata Amadu Jabi. Kalande, what's she belong to Malay? Or more do I already Paraga never forgot to one. I never forgot to our Papia. I'm off and I no follow Bara. I'm off and I do Anata. How can I to beg a work? Aman to go kata. How can I tell me? I wish to let I Musuku Bara. Musuku Paramadi. Our mission. Our Nanima catch on for that. I'm out for that. Oh, not Kojuga no drama. Neaga Nimure, the will, a cocong and not. Amado, be clean. I'm a tapala, Jeb Namunaga Shubilla. Oh, Mobin Banner. I'm not a sinner. We don't have Walambo Moroccan. Abuangatana. Telephone, you meta telephone takana sa mobile begata yem abagata iko. Amadi abaga mobile black mobile kele. Amadi chaka faride. Aha, jedba. Aha, ai haga togo ine ma uyokui. Kana to mobile boli la de ngo nga buzi de bana mfana yele la sa mfana ko mega buzi gila. Amadi e baro de. Ne ya ni telephone de sa ne ga madam de ko phone ga anyon wara sanga dale ma. Amadi ne telephone su. Itel ga pe 70. Ako ne kura bole ne pe 70. Telephone ni kan ga jidiba. I jonga ira were la awu so nga tugune ko kanga ta do wara sa. Aw nyebala wa telephone ni ha a cheka yin to mina aw yere nyebala odoran tere ni yere battery ha 6000 ampere dedu 6000 ampere Amadi odoran tere a pocheti fene be no ne pocheti simple yo wa pocheti dobe no o fene battery o ye 4000 ampere de 4000 ampere jeliba o fara nyonka o te 10000 ampere ye diga téléphone batterie bana doro ibi pocheti ba do pocheti ni na ya do pocheti ni na ibi bouton ni digi doro abiga téléphone charger awo ni bela jele 10000 ampere 10000 ampere awa imado be me ibi me ziela u ka camera yere de ya jane wa téléphone ni aga feka tikala de o ye feka ya dan wallahi imaye wa a design a cheka info ga ba aha ngo ha ayera ba charger imaye wa wallahi pesa san disi akadine info ga faka oh madam ko fonga kelen wara sanga dam ne ba feka ta dosa ne ga madam ife ne bi feka ta dosa ne ga mobi ni awani ni abaka tare anga ta jina I don't know. Nata jeliba nyafo nya to mina ha fangata Infinix mariki doresa Amadi fangata awa kube pour modela sabe damine le 15 avril abe ba for le 15 mai awa oye promo fola ire awa ibado ko ni yuga seri smarty wali ma uga hoti wali ma uga noti nunu ni yo dollar kelen san ube tigeti ma tirazi abeke uga page Facebook de sanfe Infinix mogo iga tige wali ma ani téléphone carton wali ma ani factory ibo lu mara tirazi don ibado kado munu bi sorowa o kado sugudu uga panye accompli ipanye fubi segini mundi afale no femna awo ani sagau saga awo fo ta se basé uma obo bedi mogo makado awo amado kadi wa jeliba odorante de ka damine 15 mai la kata fo 15 juin na tuguni o de promo filana yi awo donc ama garsike amba si file depuis polo nyere de la na yo fene ke amita filana fene na tuguni filana fene kado kadi de allez go 1 million de chèque bala
humidificateur ventilo rechargeable anu Infinix yɛrɛ ka 200 cadeau o bɛɛ b'a la an tɛ dɔ jɛ ninnu na jɛnɛ an garisɛgɛ ka di awɔ kɛ awɔ an ma hakili to la awɔ kana ɲinɛ u ka tirasi a bɛ kɛ u ka page Facebook de sanfɛ a bɛ ka manamani ko kɛ an tɛ taa an ka téléphone sanfɛ mobili jɔ an ka taa sa ok an ka taa Amadu I bɛ taa ka mobili to tan mɔgɔ t'a si mɔgɔ t'a si ok an ka tɛmɛ an ka taa Amadu I miiri joli fanga barika yɛrɛ tɛ Amadu k'a yɛrɛ de k'i la cɛ ni pine fitini barika tɛ ne la cogo di aw de m'a fɔ ko ne k'a kunbɛn wa Amadu a tɛ se k'a minɛ wa o tuma ne y'a fali de wa Amadu ko sugu dɔ filɛ fɛn na ko aw yɛrɛ b'a dɔn ni ye Marco Pneumatique ka pinɛ établissement Marco Pneumatique ni y'o ka pinɛ de a ka pinɛ ninnu ka giri cogo min na Ala de b'a dɔn aw bɛ taa o tila aw yɛrɛ la ko ne k'o kunbɛn a b'a dɔn n b'a dɔn kɛ ko ne yɛrɛ bɛ ka taa n ka mobili pinɛ san de awɔ nin tɛ mobili ba pinɛw ye wa hali a bɛ mobili denni pinɛw bɛɛ feere awɔ hali zantiw fana b'a feere aw t'a dɔn kosɛbɛ mais ne b'a dɔn awɔ a ka butigi fɔlɔ o bɛ Zerni na awɔ station ka ɲɛsin station sel ma sisan a nana filanan dayɛlɛ ni tɛmɛna Olympe la Senu sira la awɔ ni tɛmɛna Olympe la ne bɛ ka taa yen nɔ de a ka pinɛ ninnu ma a ka giri Amadu jeliba a tun y'a to mɔgɔ ka sira fana awɔ an ka taa Mariko yɛrɛ fɛ yen nɔ jeliba yan yɔrɔ de don aw ma san yan nɔ don an ka taa an bɛɛ ka kɛ kelen ye dɔrɔn assalamualaikum patron waalaikum salam Mariko ne ko i ka pinɛ ninnu i b'u bɔ yɔrɔ jumɛn de Chine bɛ dɔw bɛ yen 315 385 13 bɛɛ an b'u bɛɛ de baara kɛ ça fɔ ni mɔgɔ bɛ pinɛ marque la a ma sɔn an bolo yan ne ye ninnu san kɛnkɛ yeri yɛrɛ de la ni bɔ minɛnw de don ni wɛrɛ y'i dimi dɔrɔn i b'a fɔ ne ɲɛna de awɔ sanfɛla nin de tɛ wa sanfɛla o bɛ bɔ ni pɛnsi de n'a ma sɔn ka bɔ han n bɛ nin don a yɔrɔ nin dara la n'i ye nin don nin dara la dɔrɔn i b'a gosi a bɛ bɔ awɔ i b'a kɛ dɔɔni i da waga Mb'a tufa siɲɛ kelen dɔrɔn a bɛ bɔ Amadi est-ce que Amadi e ta in ka ɲi nɔ Amadi mama tɛnɛ nin kɔnɔ e ma sɔn ne ɲɛ na ne bɛ ka minɛn na cogo min na e k'i ta in to yen ne bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la ne bɛ taa bɔ ni cɛ e bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la awɔ a ka ɲi nɔ ni cɛ mama tɛnɛ nin kɔnɔ ɲin dan tɛ a ka bɔ a ka ɲi sa ni cɛ a bɛ bɔ ni muɲu ni sabali dɔɔni nin ka nɔgɔn n b'a kɛ e tɛna ne faga sa e tɛna ne ɲɛnama faga sa Ala kuma a ka ɲi ta n bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la e bɛ taa dɔgɔtɔrɔso la awɔ a ka ɲi nɔ ni cɛ i b'a fɔ k'u k'a kɛ dɔɔni dɛ n'o dɔgɔtɔrɔso ta digili la dɔrɔn i bɛ na ne b'a gosi e kun awɔ n'o tɛ ne mɛnna nin gosi la dɛ e ka go nin gosi la ale bɛ kulu gosi e ka taa ok